a ye bara min kɛ ka ka nafolo sɔrɔ a yɛrɛ ta de don wa ou bien aw ta de karifalen b'a la aw ka juru tɛ muso la dɛ au contraire muso de ka juru b'aw la a ka juru b'aw la cogo di na ala koli ni bɛ fɛn ɲuman feere n'i y'a nɔgɔ ma diya don na walayi mɔgɔ nɔ tɛ ala le kuma si tɛ ma min fɔ muso parce que ni diɲɛ bɛɛ ka k'i bolo fɛn ka ɲi mama hali ni kuma ni mɔgɔ min a bɛ mɔgɔ ci ka na ni mɔgɔ kan ka kuma sur réseau sanfɛ aw de kan ka kuma sur réseau sanfɛ ne bi na sa ne ma nɔgɔ dɛ n'a tɛ giligi ma bɔ don o don ni ne yɛrɛ y'a dɔw ye dɛ olu ne bi na feere ma nɔgɔ sanfɛ ko olu bɛ kuma ka sɔrɔ nin ko nin u ka don n'a fɔ ko tellement de ka don ko la ne dusu bɛ fɛngɛ de quoi ne dusu bɛ fɛngɛ de tirange ne bi tɔgɔ ta yan yɔrɔ nin na e yɛrɛ tirange filɛ nin ye depuis ne bisimilahi ne ma degi ka ye fɔlɔ tirange kile ka dɔrɔmɛ kelen o dola ni i y'a jelimuso ya ko la ma degi ka ye wa ma ye fo bi ma kuma mɛn a tɛ yen an bɛ dayara ni e tu sais n ye réseaux sociaux faamuya cogoya min na i ka fisa ni mɔgɔ min ye i b'a fisa ni mɔgɔ min ye bɛɛ ko k'a bɛ dɔ sɔrɔ ko ka fili ma biti bari ya ka yɛrɛma bɔrɔnya den fila 5 euros a tagala yɔrɔ min ka di a bɛ taga yen de c'est très joli a ta de y'a ni ya wa a ta y'a ka nafolo ye ani mɔgɔ jɛma tɛ dɛ ayi aw ma nafolo kalifa la k'a ka bɔ ka baara kɛ n'a ye dɛ a y'a ta de ɲini Amérique dugukolo sanfɛ awa ala y'a nɔgɔya a ye duwawu ni barika denmisɛnnin sinon ne bolo sanu taki dila aw ma don min na aw ma ban la o aw ma ban la dɛ awɔ ka tila k'aw ɲu tuguni ka taga n'a ye ko Côte d'Ivoire munna aw ma fɔ o yɔrɔ la ko a bɛ ka wari min di aw ma k'aw ta fɛ munna aw mi ban a sɔn fɛn na o don a ye karan tapute cɛ ni mɔgɔ kan ka maloya réseau sanfɛ aw de kan ka maloya réseau sanfɛ ni mɔgɔ kan ka kuma sur réseau sanfɛ aw de kan ka kuma sur réseau sanfɛ muso ma fɛn k'a la bilahi muso ma s'aw ma muso m'aw tɔgɔ jugu fɔ aw de bɔla yan mɔgɔ si t'a kalama yɛrɛ ko problème tun b'aw ni muso cɛ parce que mɔgɔ si muso ma caméra jɔ a yɛrɛ la fɔlɔ k'a fɔ ko problème b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ça va somɔgɔw muso bɛ kɔlɔn si kɔni baasi tɛ yen biti bari ma kɛ bi a ma kɛ sini mais ju aw de bɛ hali n'a ko bɛ dugu ma aw de bɛ yɛlɛ n'a ye sanfɛ a b'aw bolo aw bɛ ka kojugu kɛ mɔgɔ de la parce que aw bɛ k'a yɛrɛ de mangoya aw bɛ k'a yɛrɛ de lagosi aw bɛ ka c'est à dire que aw bɛ ka yɛrɛ mɔgɔw la de ma kɛ ka ko kɛ Fanny l'erreur min bɛ kalan na i bolo ayi ale n'a kalanni bɛ bɛn 60 ale ye 70 euros le ye 70 euros le bɛ o tɛna sɔn ka san associé aw ka star la parce que l'erreur kɛra Adama Kone galonjugu bɛɛ bɛ ka da la a tun bɛ nin de kɛ dɛ a ye nin de fɔ dɛ a ye nin de kɛ dɛ a ma dɔrɔmɛ kelen di artiste ma dɛ n'a y'a sɔrɔ ko nin tun bɛ dɔrɔmɛ kelen di hali u ka jeli problème t'a la dɛ e bɛ taa kalan ni ɲɔgɔn si sanga faransi bɛ fɔ la merci sanga kuma tun bɛ fɔ la aw bɛna a fɔ ko kuma fɔ jɔn de ye aw bɛ se k'aw bolo da kuranna kan k'aw bolo da disa kan ko nin muso nin ka dɔrɔmɛ kelen ma se ka taga k'u ka jelimuso kɔnɔ n'aw y'a fɔ sanfɛla la ni y'a informé n kana ni bɛ se ka ɲɔgɔn kalan k'a d'a ma n ko 70 euros maintenant kuma laban na n b'a faamuya a ko k'a ka kalabali san bolo mais sɔgɔmada in na a ka ɲina n'a page kan a ka nin ta a bɛna taa kalan kuma laban ne k'o de faamuya est-ce que a k'o de faamuya a ka fɔ ten dɛ ne k'o de faamuya exemple ta n yɛrɛ kan awa fɛn nimisa ma ne bɔ kɔnɔ ka don aw ka jɛkulu kɔnɔ fɛn nimisa ma ne bɔ k'o kɔnɔ ma chérie a kolonkisɛ tɛ bon mansi tɛ foyi k'a la n ta a kolonkisɛ tɛ bon machine tɛ foyi k'a la moi j'ai passé à l'ouka jɛkulu kɔnɔ walayi bilayi ni n tun bɛ se ka a dɔn a supprimer tun b'a supprimer bilayi talayi tellement que aw haramuyalen don tellement que mɔgɔ man tɛ ka ko lajɛ n'aw ye tellement que vous êtes des vignards renis on peut faire ça qui aura le courage de venir encore soutenir votre artiste s'il te plaît qui
depuis aw bɛ nin kɛra nin na mɔgɔ banani fana na yɛrɛ kɛlɛ dama nani ka banani ka jatugu banani jatugu tɛ to musokɔrɔba tɛ to cɛkɔrɔba tɛ to hali den ni wolola bi k'o tɛ to aw bɛ ka fɛn fɛn fɔ muso ma bi a ka mɛn a ta ye a cɛ yɛrɛ tɛ bamanankan mɛn kuma tɛ faransɛ ma a ta mɛn a ta ye ne kala laban bɛ kɛ kelen a ye nimisa dɔ de bila muso la bi bi na a ye nimisa dɔ bila muso la bi walahi muso bɛ yɔrɔ min na bi ka se k'a ye elle va passer le trafic alisa mama nye chauffage nyashini alu binalu ya chakuli ni mante bikana bikana ay dona bikana ngona nye chauffage nyashini mama ne rebe ka ko mambo yema bitaka c'est grave ne brongo pania e biongele ne fa nyona na fo bitaka titié ko ko betaka ana makeni paneni ça c'est normal c'est une concurrence oui concurrence a défaut de ma compagnie mais ni dans la conco buda depuis ça aw bɛ nin ko na sisan kabini sisan aw donna jatigi kɛnɛ la fo kana se bi ma fo ka ɲɔgɔn yɛrɛ fo ka ɲɔgɔn yira diɲɛ na bi na ne ko aw ye jatigi kura jumɛn de ni y'a kun kɔrɔta ka na m'a ye kɔrɔ jatigi kura jumɛn de nana k'a bɛ na kun bɔ k'a bɛ jatigiya dɔ présenter m'a ye kɔrɔ Dame Traoré o bɛ min de kɔrɔ o de la kandɛli kɔnɔ o min tun y'a fɔ k'aw kɔnti dayɛlɛ fɔ Amérique a y'a joli muso n'a cɛ tɔgɔ la Dame Traoré o de la kandɛli kɔnɔ fɔlɔ mɔgɔ t'aw jugu ye ne bɛ kuma dɔ mɛn aw da sɔn ko voisin t'aw la dɛ aw yɛrɛ dama de ye ɲɔgɔn voisin e de ka juru bɛ ne la o an y'a t'aw jugu awa n bɛ kuma kɛlɛ fɔ ɲɛnɛ bi bilahi jugu t'aw la aw yɛrɛ dama de ye jugu ye parce que aw bɛ muso min kɔ bi n'aw yɛrɛ ko k'aw ka jerimuso aw tɛ mɔgɔ ye min b'a kɔ sutura aw tɛ muso sutura muso lebu bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ bɔ n'a bɛɛ ye a b'aw ɲɛna k'aw bɛ cɛ kɛnɛ k'aw bɛ cɛya de la ko fanga de b'aw bolo k'o de y'aw ka kɛrɛ ye mais vous ne vous rendez même pas compte k'aw bɛ ka mangoya ani lagosili de se muso nin na jatigi tɔw bɛ yen n bɛna aw hakili lajigin ko dɔ la muso fɔlɔ min fana ye micro sanu aw ka jerimuso ma o musow bɛ nin ala ka jerimuso ta tɔgɔ ta ne Mali ka sumu kɔrɔ dɔ ye Mali la ne ye su bɛɛ kɛ k'o de filɛ ni ne yɛrɛ hakili tun ma jigin nin ko in na ne yɛrɛ muso ka ne to nin jahanama bugu kɔnɔ walayi ne ɲɛ ma jigin ne tɛ muso nin dɔn a bɛɛ ni ala cɛ fo n'a fɔra ko muso min ye sanu micro sanu di muso tagala min fɛ o fana ni borila elle a pan o fana borila n yɛrɛ ma se ka n saku yira sabari saki ninnu cɛ ka na ni chapeau ka ɲi parce que ale yɛrɛ bɛ taga bolo min kan o ka di ne yɛrɛ ye awɔ ɲɔgɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn fana ni e man di ne ye ko bɔ yɔrɔ la i bɛ na k'i ɲɛ saki mais n ye live nana saki de kosɔn n nana saki n'aw y'a dabila n'aw y'a ala kana barika don a dabila la mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa fɔ aw ɲɛna ko aw ka ɲɔgɔn banani dabila aw ka jatigi bulon dabila aw ka fɛngɛ aw ka mɔgɔkɔrɔba nani dabila ala kana barika don a tigi kuma kana wallahi bila ala kana barika don a tigi kuma kana a taabolo nin ka di ne ye nin de ka di ne ye aw kana dabila dɛ k'a to ala kana barika don a to la a ye tagama mais n'anw bɛ se ka mɔgɔ dɔ b'u défend bila k'an bɛ sigi yan k'olu défend awɔ a bɛɛ tɛ dɛ a bɛɛ tɛ k'olu ta wa anw bɛ se ka min défend an bɛ sigi yan k'olu défend kunun ma to mɔgɔ min kɔnɔ bi tɛ to a tigi kɔnɔ wallahi kunun ma to mɔgɔ min kɔnɔ bi tɛ to a tigi kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka bolola hɛrɛ ta k'o dal'u ka jerimuso ma aw ka tila k'olu sigi k'o tigi la gosi aw b'a ɲɛna k'a b'a kɛra dikibari de la a ta kɛra dikibari la dɛ a bɛɛ ni Muhamadu Kari ka k'aw yɛrɛ de la aw bɛ ka k'aw yɛrɛ de la a ye jatigi wɛrɛ yira n na ba ne bɛ fɛ k'a lɔn sisan jatigi kura jumɛn de bɛ yen ko a nana Elisekubar t'a falen falen jatigi kura jumɛn de bɛ yen min nana min bɛ yen sisan ko a nana ko ka na tɔw remplacer
Atteindre. Alors, il y a validé. Je te crois que c'est Ok. Mon Dieu, non, là, ça faut qu'à allez, pas d'aller d'ablaï, banen d'ablaï. Naya d'ablaï, là, que la barca doit d'ablaï. Et bah, non, parce que moi, je n'ai pas de la naforo takadi, Jerry Mamoune, Koso. Allô? Salam alaikum, Masali Darati. Wa alaikum salam. Vous êtes comme vous, la naforo takadi, Mourema. Si c'est toi, adresse Chima. Ah, ouais, tu as mal. Ok. d'accord, merci. Numéro de WhatsApp. Ok. Ah, ouais, WhatsApp. Mbla ika WhatsApp ka ibe ngole mais adresse complète Chima. Ah, ouais, nyame. Merci. Ni me fana ni me téléphone ni na ko ide c'est pas facile. Jacques Esrei. Ni masaso no ke. Ne ka ke 30 € France. Aina sa. 30 €. Nya saki problème. Mo ngunu ta kala ma ya fa so mo. Oh, kin na mi goro da tuna. Okay, o kulo bena no. Kin ye yoro do fo. Komi kin ula ga. Mo ngunu ta kala ma ya fa so mo. Dia tak cakap bukan film Nabi Jani dan tu sudah kanya video ke. Ya nanga sita senta pima polo. Iku mana ko vokali to. Ali dum ko fe di Ni ulu ko vokali be kay bingini enregistrer. Bingini majme. Ko jumene bira ulu ma je. boy papa semina menen bla. Parce que depuis ame jokuli wono akele wula ko ka Amerique taka sa pulai Côte d'Ivoire ko mariage du kaga ke. Adresse qu'elle peut ordinaire. Mariage makyo maso. Voilà, nous fleurs, on est à 70 €. Mariage mikera 40 €. Tuta kwatele tuntara ani patinyame. Ule Maria. Mais akora bokali nga bopoka pokali maboko. 07 45 07 10 Muna 33. Pourquoi ko vocali ka bo muna vocali maboka je kale bingini enregistrer. Bingini ngamalo de balo. Parce que bingini ne ko awa beti balima ko muna ka futa kwate wele ko muna ka muso to bora ko wele. Ni ka muso to bora asunya me Jacques Esrei Allah. Aya c'est le commentaire là tantôt de. Awo. Oh muso ni futa de tara ɲɔgɔn fɛ oh munna o ale enregistrement de ay bingini enregistré bingini ma enregistré enregistrement kɛra kun min na bingini b'a dɔn Fati Ɲame merci beaucoup Fati Ɲame la parce que bingini ne ko munna ko petit bali bɛ ninnu wele olu ko non Saki nana de ay ka tike. On a nga saki ni ko overview ka ka tike ka ban. Live la fana akara e ka denwuli min kɛra akara ye jeli sigibata nga fɛ ni kɔɲɔ in kɛra mun garisɛgɛ ye min ye o bɛ d'a ma dengini ko petu ko furu ka lasigi oui a ko ma ko problème t'a la ale bini kelen de tilala ka taa fɔ Fati ɲɛna ko awa ko k'u ka segin 07 45 07 10 33. Bienvenue chez Masali Dakanti. Sa ale beti bali kelen de segina ka fɔ bini ɲɛna ko a k'olu ka segin ko mariage bɔra ma wa bini tun bɛ ka kuma min fɔ dɛ a ka perewu de taara pour que ka di parce que bini ye Hawa de tɔgɔ ci a tɛ bɔ n'a ye ko kɛra cogo min na ko ka bɔ aw y'a bɔ ni kuma ye don min na Hawa k'aw ma k'a ye bɔ n'a ye munna aw décidé bɛ ka bɔ n'a ye parce que n'a bɔra don min na Fati bɛ tigɛ la Fati Ɲame kelen kelen a bɛ tigɛ la où y a code là c'est 15 €. Où y a pas code là c'est 10 €. Ah d'accord. Il y en a plus grand que ça même. Je vais porter ça. Aye mun kaw la est-ce que ayi sigi ka bina fɛ ka bingini fara ka tigɛ wa Un peu de temps, je vais mettre ça. ayi sigi de kana bingini la Un gosi peu de de wa temps, peut-être dans 15 a y'a minutes, 10 fɔ minutes. tan mun bɛ bɛn bingini a tɛ bɛn bi aw jimi Oui, je sira vais ma wa mettre ça sur ma tête. muso dans ma la kɛ live. aw ye muso neni a bɛ jɛkulu kɔnɔ Hawa bɛ jɛ don min na bingi ka jatigi aw bɛ don don min na ka jatigi yɛrɛ yɛrɛ la o don tuma kɛra musoba minɛnw tun bɛ yen o tun ma farin ka na
Hawa yaku. Parce que wati, nous nous ka pingini kela beni fani patu ko grini. Je vais montrer comme j'ai montré les autres. Kabako e au mamuna mane princesse do. Zoro nta ya yere le wa kise de bo. Manchete fou. Ataka kele au be kalo kele ne ke ko mane. 0745 07 10 33. Mais mon président me box ba kele. Ma ko be na ay wole nyani mo ka ko to bi ka. Semaine mo kele. Mais au bout semaine sur la samake. Obe ka mane président jabi. Abe continuer ka tanaka litiwere. Abe sigi ka retour ko awla wati. Wati awa beki balizo. Yala ya. O ma bore ka don ta ko America kana bolo ka dengu ke etme ima yo de ko wo aw fale me nyama de la ala ye aw kunna jira ka aw bo nyama de ko on est de 70 jamais ça on va se gagner pour qu'on on va mununa pour qu'on on ni nyama de nyamanga ala yere de on sama ka bo ko no bi on est à le fin faire mo ko folo de ala yere de am sama parce que on de nyama de on ta tout kanem non mi amu ni ma me bi ko bingini nga jatgi allo awado ka jeli muso so ka yira ne ka jatgi ka so ka nimisi wasa ka yira jatgi misi mani tola ni man to bari bene bule wallahi be pal kono be ma se ka publier photo be pal na jikitomi amundene be pal ka dengul do amundene ate boni change keleni dongli da keleni ko bingini sera ka emite awa beti balo wa sera ka dongli jumeke ni awa beti bali mani da ke ni sa ka fendi la wa ate sew wallahi ma publier ni ko kana sa ko ken ga ko sa parce que aw ye nyama do ko tapido aw klara kana ko tapite ko ne ko no aw mais valise pas merci valise pas maquillage parce que aw yere ba do ka chaka ko na maquillage amai kana ba ko na piga maquillage ni mo ko tuna ka ba go aw ye valise pas maquillage la kadama complet ko ira la bela ne ka dingin jana ko mo o ma bore na chama buwela plateau ka o do nya so awa signako ayo kengo no de ko aw nyana bingini ma ko si anya la polo bingini hawa nin kana eto okay hawa nin kana ban so yi sigia ko ne de ko de bini ka ko ka je ka fini do la ka samara san ka dama ka kila ka jani ko ta dongli ba to ko na ya kelo sa be te mata je be nyana hawa nin kani toro 30 euros hawa ni miri ale mina tapite bateka ni miri akapano ya mina tapite bateka to mina kala tala na oro tala paskate kuma anaka pano ale baka mashite kuma abola se musokele mi maone sapite bateka sapite batele bubaka kara donye bingini hawa kana pangila ima ye aw de kama mala ba ko ya ta côté avec un jaja quoi ils sont en train de me signaler ay ça va ya ta côté ay ça va li wa signaler o bete le parce que aw non gora kama go do mo be tiade parce que la nana on de galon to on te mo ko de pangalon wa on te galon ba da on jamais on na ngora nyo de panga ba e si mo de on dan tanya mama la ja ko parce que na ngora kama go do be ba do ka do ay ka ko de sil bu ay ça va li 0745 miri safila akani to domina ay mama la jatora amma mama la jatani alay domina abebo ko aflene dengulo la aflene kunayoro la ala ni safi jabati mais jom borani safi jabati ka bunoy bingi o biti bala kani ko domina abuti bala bo ana de taora tala de dona ta safi jabati o do kali kini bereta bo tranchene tumbe o do tranchene tumbe kante kilingile o de tranchene ke ga afenge ke ona sakadama estoro bu ina do mishile sapije wate ya sakadama ako empo kinda ka ko wa bisuna kitine korom so de sapi yene ba fani rakilian aya ko do aka kalane waso bingi na nyajire do awa beti bali odo bingi ni nyajire odo bingi ni kamanaga bingi ni misi bingi ni meru sapi no fa sapi ko I wala ko ni furu yara ko bebe ba ono ni ngana digila woni ala ni krasona ma ni mami ede ne ka sirani mami ne parala ha beti bali
Nayi bale nayi dɔrɔn awa bɛti bala kani kɔrɔsa mama k'i kelen k'i sigi ka kuma a ma fɔ dɛ tila ka sigi k'a fɔ n'a taara i sigi a ye n ba bila a kɛra makiyaji 100,000 ka k'o a ɲɛna la k'i sigi a ye n ba to yen a dan'o kelen de ma dɛ mais don min na Beyonce bɔra a taara bila Facebook sanfɛ o bɛ Beyonce bila la dɛ hali tile 2 ma kɛ Beyonce kan dɛ mais Safi y'a fɔ k'a jɛ aw petit parti ka micro ta cogo yira la ka micro bɛ minɛ cogo min na dɔnkili bɛ da cogo min na muso in ye Ala minɛ k'a d'a ma jɔn ye Safi ka gundow bɛɛ ta nana yɛrɛ de kan Bingi jɔn ye Safi lebu Bingi jɔn ye Safi ka dossiers di jɔn ye Safi enregistré ka bɔ Bingi a kana bali la dɛ awa bɛti bali n'a fɔra ko Bingi ka jatigiw ka wele billahi Ala ni Bingi tun ma kɛ hɔrɔn kɔnɔ ye a tun kan ka fɔ ko awa bɛti bali awɔ i sɔrɔ waati min na a sɔfɛra waati min na bɛti bali i nana ne ka wari bɔ sa ka wala ne ka ni dimi ne ka kɛ dɔn awɔ mais bi aw de b'aw sigi ko Safi ye nɛgɛkolon ye aw bi Mande Presse ni sugaw kɛra aw fa n'u baw den ye bi aw kɛra ɲamaden ye Mande Presse ni sugaw olu dara la bi ko ja jeli mun bɛ olu la k'u fa jeli de bɔ olu la ja aw jeli mun bɛ aw la aw ye ɲamaden de e tilenkɛ yɛrɛ b'i sigi i bɛ mun dɔn k'a k'a lɛbɔ dɔɔni video kelen ye dɔrɔn k'e delila ka tigɛ ta k'a di mɔgɔ ma ko ka taa Bingini ka concert la dɔɔni e delila ka wari di dɔ ma ko ka taa Bingini ka concert la e delila ka hôtel ta aw ye muso banna aw ye muso fanen muso ni tun b'i donc ka question kelen fɔ di kun muso min ye sanu ni kɔrɔ di e b'a dɔn wa n ka nin bila sensation o ma tunu de mais e ye muso tɔgɔ mɛn siɲɛ joli a ye kati kɛ dɔrɔn Masa dakantigi de b'a y'a commencé 40 euros est-ce que n'a fɔ muso yɛrɛ tɔgɔ dɔn ne yɛrɛ k'a fɔ ko nin a tɔgɔ de ye nin ye e b'a dɔn e tun ka marque la min ta ka di yan an bɛ nin bɛɛ la tɛ de la plus famille bɛ yan tɛ ka ni continuer ni ka ko ye naram voilà sɔgɔma e tun ka finman min ta ka di yan ne bɛ k'o de fɔ sa Kini i b'a dɔn faniw filɛ ɲamadenw don sinon ale tilenkɛ taara a mɛnna koyi muso 20,000 kɛra o ma na mais ni kɛlɛ de nana pour que u ka ye u tɔ ka n'i sigi o bɛ kuma hali n'a ma dɔrɔmɛ di Bingini ma Bingini ka événement mun kɛra muso bɛ taa kɛnɛ kan o tuma la a bɛ fini min don n ka bɛ ka Bingini de honoré a ko Bingini ka jatigi farala bi dɛ Bingini ka jatigi ɲana bi dɛ Bingini bila kuma dɔ la n lamɛn Mangaba a kɛ to bila tɛmɛ kuma dɔ la sinon a bɛ bɔ n kɔnɔ Tirange ye yɔrɔ dɔ fɔ ko Biti Bari nana ko aw ka denwuri tun bɛ yen ko Biti Bari nana ko k'a ye nkalon tigɛ k'a ma taa denwuri kɛyɔrɔ la n b'o yɔrɔnin jɛya k'o passe ye passe taa awa pulɔpulɔ nu ɲininka awa nun kɛ i ko bara nun n'a y'a nun waga ka fiɲɛ jɔ i la walayi fiɲɛ bɛɛ bɛ tigɛ i la taa awa ɲininka bani don min na awa de tagala posta ka page kan ko Biti Bari nana Faransi ko a bɛ tagala denkundi yɔrɔ la Biti Bari ko a yɛrɛ ka fɛngɛ kɔrɔ dɛ a yɛrɛ na sanfɛ fɛngɛ ka live kɔrɔ maliden ɲuman kɔrɔ k'ale bɛ ka fɔ aw ɲɛna k'ale bɛ tagala fɛngɛ la koyi awa kelen kelen nin de borila dɛ awa nun baraba pulɔpulɔ nun o kelen kelenw de borila ka taa information bila ka page kɔnɔ aw ko k'a ma taga ya fɛngɛ la a ye jɔn de wele aw cɛ ma k'a fɔ k'a bɛ taa aw ka denwuli kɛnɛ kan jɔn o tɛ da foyi da tɛ ɲɔgɔn bɛ si la yɔrɔ la yen c'est-à-dire que ka ko dilan k'a bɛɛ tɛ k'i kɛ diyakumaw ye ka information des informations inutiles qui n'ont ni queue ni tête aw bɛ boli ko t'o de fɔ sanfɛ n'a ko mana kɛ saba ta kaba kuru da muso ba de ka fɔ si de ɲɛna k'ale ko k'a bɛ taga denwuli kɛyɔrɔ la a ma dabɔ yan ka prévenir ou bien ne serait même ko ka bila ka page kan yɛrɛ k'ale bɛ taga denwuli kɛyɔrɔ la o ma de ka kɛ o aw yɛrɛ de tagala bila mais mun kosɔn bɛɛ ta ka responsabilité assumer aw ko tapi ye fo ye mun an sɔnn'o ma problème tɛ an sɔnn'o ma mais aw fana de k'a ka responsabilité assumer dɔɔni ne ko kɛrɛ o kɛrɛ mana wuli aw de jo b'a la kɛrɛ o kɛrɛ mana wuli aw de jo b'a la aw ma de ka kɛrɛ min kɛ n'aw yɛrɛ ma miiri yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛrɛ tiɲɛ na an jo t'a la ne y'o de fɔ dɛ ala kana barika don a dabila la a dabila ala k'o haramuya réseau sanfɛ ayi a tɛ dabila ne ɲɛna dɛ Kini n tulo b'i la hakɛ to n bɛ nin la ka yɔrɔ dɔ la sa n bɛ ne ka kuma di ma
Non, non, t'en as été là. Wati mina karata kaba. Merci. Wati la. Akmena marama asako wati. Marama bora. Ko karata kiba fe ka min kena ka kena ko ni ya kena ke baga da kena parce que yene ka jatigi. Billahi wuli fanu no be ne fe aw be ke karata kaba fe. Woni karata kaba to be fone ma kanga fone ma wa kanga kena la parce que nga jatigi de. So de la ka boka jume ko jonya na ya. Wamine karata kaba kelenya de o tahala na jara o kon me fem kal me maramba ya joy akon jatigi de. Kire ya de. Mangamba o jeli be sa. Mangamba. Wole ni wole kelengele ni yoro family de. Mariamba ka family de. Laibu kono dongo wole ye kuma doko ako olu duguri famu Pukanituru. ko babu bene to duguro. Nyalo chat Israel. Olu duguri famu muso koroba la boti muso koroba neni ani jatigi neni ko bere to duguro. Yoro kote dono wiye barkati ya ta ukade. Aisha kone kelengele au mato Aisha kone kelengele na awa bisi barika ye kitinde ya kola umangamba yoro Nga msara do msiba. ya lai ni de demu bande ni de demu ko nu mala Aisha kone kelengele kaya ni se koroba ya so muso koroba ka boka kuraba ka danga dike Ere ko do ka ko ka dabu danga de ba ko ka dabu ala ka barka do dabu ka dabu au be ala ka kasuma wa au ka je kurte se ka suma ko ka dia ba au ka je kurte suma ate suma se ko kene ko so aya ko do do kere galon ka aya ko do blai for au to le de se ni me muso ko ba be lu la jabu yara au bro zo sanfe e ala passa ko araka sumaya awdi billahi ate sumaya ambe karayale dire ni ambe deuxième épisode la troisième épisode madame la foro troisième épisode madame la foro Kala da kafe mi veri na di mama ba te. Dakala jania dakala la sai ba ko 1m80 mara fiskrati obeka ide tukali numa soro la ko ke dongo do ni chobur la ile le bini jore zo sanse ka ke choko kasiya Ben na kanka ni le a vini biti bali ya la tifa qui est le choisir il veut tout le choisir flala wallahi billahi tala ile biti barika vita ki tafi Ka wole la kai no le di Maria mo be kuma mo ka mo mi na Kamera nga te ni veri mo kono ni. mo le konya kuma ko mo rezo plagi rezo be mo nya do yo na ko ika sa ni ni o peda ko ko be do o do fo ile ma bo ile tigili si sa mo be te kile baro ile re ko kile abo re ko ba me ha ile abo ko ba me ble na bani le ka ile le be burkini sigi chako kere la ndara kere na bana bi ni sigi kise kan chako kere la dongo do ne ko Atoy ba ere sevi. iti ya vifle foro kasro ka don No atoy. kibeta banen no ile ma banen de trande ya jeru musole ka banen awo iti tani banen ni ile ko ile tede Ula je kana sikaro bakara de mo. Engo go skipna ya banen. Go skipna ya banen so ko madena bulla ngone kulela de. wallahi ne mo ye bo ina la che Maram. Abeni ala tinu ko de kella na koy. Atu ala bu sopera de. Aya banen ni rade. Go bo ko tigi akra ka to billa. Ore ne bla ewele law. Ima ko nga ya banen ni au kata ya ba kala live la kala kata yere trenge ko na live ko noy. Otra trenge be ka hawa banen ni tumi. Tra yele tumi da ta tiga ka kata yele tumi. Sinin la wuri. Au kata be ka di bingi me ko. Shabu ni mo mo sipata do la kono. Amo ga ya. akela bon joli au Canada blade aish au Canada blade ay continue wallahi ay continue ko ne ko ma to mo mi gono wallahi di to La do do ma da kono. ima ya fa Ko mo tigi ya banen na de ba.
aw yɛrɛ de filɛ nin ye sisan k'a kini k'a ton ka tila k'a nɛni. Ça c'est 20 euros. Ni ne le ye Awa biti bari ye bilayi talayi a kan ka plainte déposer n'aw ka jelimuso dɔ la don o don Amérique a bɛ plainte déposer a kama awɔ a bɛ se ka kɛ wa a se b'a ye fana ni aw ba karama piripara ko nin muso la bɛ se élection kama a bɛ se ka taa plainte déposer f'aw ka jelimuso ka Mali la. Amina ya Rabbi. A bɛ se k'o kɛ aw ba a ye sabara ta côté yɛrɛ wɔrɔ. Mais on va signaler à je vais contester. Mangana kuma ya ni ba téléphone ni chinois de. Oh, na. Ta live la. Na la wi. Kana ke oduna e min kana de kanto live ga kana. Ko e kede abo de sra kan ni. Asera sabaliete ne. Isabaliya so. Wani téléphone wani ni la nume to Nous sommes ya 10 euros ya 15 euros. Ibado, nunu bebe chidi. OK, ala sina. Mais ça que plan nunu bema. Iba karama ko ni ko façon ni be ke mɔgɔ fɔrɔ min bɛ don awa kan ko a ka bɔ ka banni kɛ o ye cauchemar de ya. Merci. Cauchemar message bɛ jigin cauchemar de kun c'est-à-dire que message bɛ bɔ fo sanfɛ de. Kin est ne de kin na yɛlɛ e ko e ko bɛ ne kun dɛ. Ne ko kuma ka non, a tɛ ka segin dɛ. Je sais. Peut-être il est yɛrɛ de fait. Est-ce que a y'a sɛbɛn commentaire la ni e ko bɛ mankan ba ka